24 avril 2024, nous célébrons le 64e anniversaire. Les forces armées au cœur de la cohésion nationale. Amana Sénégali jamana kelebolo ka joyoro foroba sika fola. Wode ye baro senye nyina na sugandira Sénégali jamana ka yerema horoya sambi woro ani nanna seli nyanaje ogumu kono. O kama jamana kuntigi kura Bassirou Diomaye Faye ka bena fero beke ko ben no keleya sinsin Sénégali jamana de ni ñokonje. En tant que chef suprême des armées et garant de l'unité nationale, ne min ye lakanatigiw bɛɛ ɲɛmɔgɔba ye ani jamana ka keleya sabatibaga n bena fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa k'o keleya ye sabati ani ɲɔgɔn cɛ. An y'o min sɔrɔ an ka makɔrɔbaw la. Bawo faso in kelen dɔrɔn de b'an bɛɛ bolo. Senegali ka di an bɛɛ ye. Faso in kanu ma daminɛ anw na wa a tɛ laban anw na fana. O hakilina in ne bena n jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ. O la ne bɛ bɛɛ wele an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn walasa hɛrɛ ni lakana ka sabati min nafa ka bon an ka jamana sɔrɔko ani sigida yiriwali la. Stabilité indispensable au développement économique et social de notre pays. Bassirou Diomaye Faye kumana sifinw ka baarako kan k'a bɛ kɛnyɛrɛye baarakɛlaw dɛmɛ ni nafolo ye walasa u ka baarako ka nɔgɔya ko fɛɛrɛw bɛ kɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ sɛnɛ ni mɔni bɛna yiriwa k'a bɛ yɛlɛma don kiritigɛ ni kalatabɔn taabolow la nka sɛnɛgalidenw bɛ kɔrɔtɛlen don ka min makɔnɔ o ye dumunifɛnw sɔngɔ ka nɔgɔya. O la Bassirou Diomaye Faye ko y'a yɛrɛ ka hamina ko ye wa fɛɛrɛw bɛna bila sen kan don nataw la. Les Sénégalais sont braves. Sénégalikaw y'u cɛsiri nga u sɛgɛlen don. U bɛ k'an makɔnɔ fɛɛrɛ jɔnjɔnw na walasa balo musaka ka nɔgɔya. Balo musaka gɛlɛyali a hami bɛ ne la kosɛbɛ wa ne hakili b'a kan. Don nataw la fɛɛrɛ nafamaw bɛna sigi sen kan a kama. O siratigɛ la ne bɛna sigi ka fɔ kɛ ni jagokɛlaw ye. Avec les acteurs concernés. Bassirou Diomaye Faye ka nin kuma fɔlɔw kɔnɔ Sénégali jamanadenw ye k'a bɛna fɛɛrɛw bɛɛ kɛ fana badenya ka sinsin n'a sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka jɔɲɔgɔnya waleyali sinsin farafina tilebiyanfan tɔnw kɔnɔ n'o ye CEDEAO ni UEMOA ye. Ɲinan sa in na Sénégali yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ tɛ kɛ i n'a fɔ san tɔw. Bi sɔgɔma Sénégali drapeau sankɔrɔtali de bɛna kɛ Palais de la République la n'o ye levée de couleur ye. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Vive le Sénégal en paix et en sécurité, unis, libres et prospères. Et bonne fête de l'indépendance.